San Francisco cɛ min ɲangira k'a fɔ k'a tun b'a fɛ ka Ameriki wasabulon ɲɛmɔgɔ Nancy Pelosi furukɛ faga lajɛyara ka bɔ jalakilikanw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ. David DePape tun ɲangira k'a fɔ k'a ye bingali wale ta ka maa dɔw ka so sɛgɛrɛ ani ka bin maakɔrɔba dɔ kan. Jateminɛli minnu tun kɛlen don ka kɛ ni Ameriki cɛmancɛ kalata ye n'a tun kɛlen don ka sebaya lata démocrates ka cɛbɔw fan fɛ yɛlɛmana ka taa républicains fan fɛ min kala ka yan ka taa novembre kalo tile 8. Ameriki jamanatigi Joe Biden ye démocrates ka tɔndenw fara ɲɔgɔn kan Floride ka se ka bɔ ka kala ta u ka cɛbɔw ye gouverneur Charles Crist ka fara wasaden Val Demings kan. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ dankan kɔrɔ Mike Pence ye kalata yɛrɛ kofɔw kɛ Georgie mara ɲɛmɔgɔ ye Brian Kemp Atlanta sigida caman kɔnɔ. Cɛbɔya bɛna kɛ républicains ka cɛbɔ Camps ani démocrates ka cɛbɔ Stacey Abrams ni ɲɔgɔn cɛ. Houston mara finitigiw ye wele bila dugudenw ma ko ka dɛmɛ d'u ma maa min ye mugu ci u ka bɔlinkɛyɔrɔ dɔ kɔnɔ kunun tarata sɔgɔmada joona fɛ ka se ka lakodɔn. Ameriki fitinɛ yelenba dɔ Take Off n'a si bɛ san 28 de fagara ni dangarili sen fɛ.